kafle majigi dandu alhamdulillah ay doke islamaya la ay doke islamaya yi ay doke adamaden yi ay doke armée yi ay rek konema ko men kali alala me armée koni jo ni do fen kenye akenye ngase ka armée jo donc ay aseke kuna wololen sara ma dobe bisaka sankeme balu mais min ke sam binani wolon fla kono tsaka nyona ke donc ni fana ye shi hakke do ye ala be min di mama hali salen ko fi to be fo sankeme ko fe sankeme fla ko fe fana ye shi do ye donc ala ye shi dama anana mission mina ayo mission accompli hali nyina lendi do ne be tambaka na ala sona mo be ale sababu kelende donc ya chien flana yere abe sababu ya kam lakata donc abe ala dile ay ala ka hinala asomo wana yere ala ka limana to wa Boubacar Sissoko kabo wolfo bu bulbana ambalma ke am blagana Cheikh Tourado Aidara ko angana kana shira ke général d'armée Sadio Kamara ka fatulila Sadio Kamara an y'a dɔn silamɛ don ladiri don fɔnisiri don jogo damadɔni tun bɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam ko ni maa min ye jogo fila sɔrɔ la ou saba ko ala bɛ yafi ma o jogo dɔ tun bɛ Sadio la Sadio ko ye mɔgɔ ye a kun nisɔn ka di a kun tɛ dimi fɔnisiri kun don a ɲinana fantanw na a ɲinana yatimɛdenw na a ɲinana muso cɛ sabagatɔw la a kɛra jeunesse fɛ Sadio kɔni an tɛ se ka dan foyi sɔrɔ Sadio la kabiri saya in fɔra an ye Cheikh Tourado Aidara y'an bila ka na an ma se ka sigi an ma se ka jɔ halisa an bɛ yɔrɔ min na an dusu ma kasilen an b'a ka kɛnɛ kan a ye baara min kɛ faso kɔnɔ a ma dogo diɲɛ mɔgɔ si la an kɔni bɛ dugawu de kɛ Cheikh Tourado Aidara tɔgɔ la ala ka ɲin'a la ala ka yafa k'a ma ala ka jigiyɔrɔ ɲa ala ka kaburu nɔrɔ ala ka kaburu fɛrɛ ala kɛra hɔrɔnba kama Sorala Moro. Ne Mamoutou Koulibaly, le collectif pour la défense des militaires Nafundi Bolofara, Naufoko département de communication Yonyama. D'abord, on met à Chiblake Kanyeshi Ama, Ani Malide Fin, Akaja, Jamanakono, Were Moromunu, Ye Bonesoro, Anga Jamana Defani, Gola, Ala Walejugu Taka Jamana. Na faso, Ani Dine, Ani Haramadenya. Ayi ɲumanya min kɛ ni ko i bɛ a kuma fɔ i b'a daminɛ bi fo sini a ti ban donc vraiment c'est l'Afrique qui a perdu c'est le Mali qui a perdu bamanankan na an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen an bɛɛ kelen-kelen a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen an bɛɛ dusu kasilen don an bɛ dugawu kɛ ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ala k'u jigin yɔrɔ ɲɛ Sadio denw ka dɔn u dusukasi min b'u kan o de b'an bɛɛ kan n'o de fɔ a balimaw ye k'an to ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'a kɔrɔkɛw tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n ko an bɛɛ de bɛ Sadio kasi sabu Sadio sara an bɛɛ de ye a sara faso in drapeau de kɔrɔtali la faso in kɔlɔsili la a n'a ka général Jala a ye min kɛ jamana ye ala b'a dɔn ka kɔnya ni généraliya cɛ ka se bi ma ni mɔgɔ min ye Sadio ka photo kɔrɔw ye homme de terrain de don n'i ye nord lajɛ tile farababa kɔrɔ a photo camanba bɛ yen donc bi Sadio tɛ quoi depuis Pertanɛ comme président yɛrɛ y'o fɔ ko depuis 12 ans u bɛ ɲɔgɔn fɛ donc depuis Pertanɛ Sadio b'a kan fo bi a bɛ jamana in dɛmɛli ni jamana in baara la donc Sadio ninnu ka saya a kɛra jamana de ka saya don jamana de ta don o de la jamana yɛrɛ y'i jɔyɔrɔ fa bi n'i ye min dan o bɛ falen i b'a récolter bɛɛ y'a ye bi jamana yɛrɛ maaba bɛɛ tun bɛ yan minisiriw bɛɛ tun bɛ yan diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ yan kerecɛnso fila tun bɛ yan ka fara an yɛrɛ ka conseil président kan ka fara wɛrɛw caman kan an ka président ba ale bɛ dugutaga la n'o ye Seku Umaru Haidara an bɛ dugawu kɛ ala k'ale ɲuman segin donc a y'a fɔ mɔgɔw ka na an ka na dugawu kɛ
banbagatɔ ye ala ka hinɛ silamɛsu bɛɛ lajɛlen ala ka yafa ma. An bɛɛ bɔra ala yɔrɔ an bɛɛ bɛ segin ka taa ala yɔrɔ régional d'armée Sadio Kamara Mali bɔra ka cɛba dɔ de perdu cɛ min n'a ka bonya na se ka fɔ ka se a dan na an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ a la n y'a dɔn bureau kɔnɔ kumakan kelen de b'a bolo maliyɛnw ka kɛ kelen wa n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ni ala sɔnna ma an bɛ se ka Mali bɔ tigɛ kɔnɔ n b'a ɲini ala fɛ ala k'a fɔ cogo la ala ka hinɛ Sadio la ala ka yafa k'a ma ala k'a da ala k'an bɛɛ kɛ kelen an bɛ ala fo an bɛ ala waleɲuman dɔn diɲɛlatigɛ ye fɛn bɛɛ ye ala kala jarabi de ye nka nin ko min sera an ka nin jamana in ma an ka jamanaden min ye Général Sadio Kamara ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ na nka Sadio kabini a ka dɔgɔ fo ka taa se don min na a seginna ka ala ma kumakan kelen de tun b'a da ko hali n'a y'a sɔrɔ a ka nin de bɛ to maliko la k'ale perelen dɔn ka nin di maliko ma a dun taara o cogoya de la donc o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ na ala ka dayɔrɔ sumaya an bɛɛ b'a dɔn a bɛ ala kɛra ka hadisa la sallallahu alaihi wa sallam ko ni maa o maa fatura a ka jamana ko la walama ko faso kanu o ye limaniya de donc o la an ka sɔrɔsiw an'an ka civil minnu tora nin ko in na faso défense la an ka dɔn k'a fɔ ko sahilu le Général Sadio Kamara a kɛra exemple de a kɛra modèle de donc jamanadenw ka kan ka kɛ exemple de an bɛɛ lajɛlen ka kan ka kɛ Sadio Kamara ye a ye patriotisme exemple yira a ye cɛfarinya exemple yira a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ka bon ni fɛn bɛɛ ye donc o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka Mali dɔn da kelen fɛ ala ka Mali bɔ da kelen fɛ hurmati Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Voilà, il n'a pas maliden bɛɛ lajɛlen ani Mali baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen Conseil national de transition a n'a ka ɲɛmaa n'o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye u ma to kɔ Sadio ka sanga la kabini fatuli fɔra min ye CNT maaw ye u ni gouvernement y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka wuli ka jɔ kɛ ka taa Sadio u ka du kɔnɔna na o kɔfɛ fana min ye maa minnu joginna u taara ka t'olu fana lajɛ kunungo janaja fana kɛnɛ kan min ye Maliki Jaw ye a n'a ka bureau maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ye u ka baarakɛbolo tɔgɔ la o la sa min ye CNT ye u ko ko dusukasi bɛ maliyɛnw na o kelen de b'olu yɛrɛ la Sadio y'olu dɔ ye u ni y'a ye baara kɛ wa taa o taa CNT kɔnɔ fala ye majigi dan o y'a ta ye maa min don a ma ko foyi gɛlɛya u bolo u ka baarakɛɲɔgɔnya la wali ni a nana ni gafe ye ni CNT maaw y'a fɔ cogo min n'a ka kan ka taa jamana ka jimi sira fɛ ko Sadio a bɛ sɔn a ma wa a bɛ segin ka taa ka baara kɛ ka tila ka segin ka na tuguni o la CNT maaw y'a jira sa k'a fɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa o fana bɛ dugawu don kɛ min ye général d'armée Sadio ye ala ka a dayɔrɔ sumaya min ye si min ala ko ala k'o di a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma fala ye sini ni ala sɔnna a ma maliyɛn minnu bɛ New York olu ko k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 waati Mali lasigiden so min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ Nations Unies hukumu kɔnɔna na n'an b'a fɔ ma sa ko représentation permanente Isa Konfuru ka yɔrɔ k'u bɛna taa wuli ka jɔ kɛ ka taasibila kɛ ka ɲɛsin Sadio ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ New York kɔnɔna na walima n'u bɛ fan wɛrɛw fɛ n'u sen sera ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ kɔni k'o bɛ diya u ye kosɛbɛ nin ye taasibila belebeleba ye min bɛna taa kɛ Sadio Kamara ye New York kaw fɛ yen wulikajɔ a labɛnnen don maliden minnu bɛ New York ale kɔnɔna na ani maliden minnu bɛ États-Unis fan o fan olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na an bɛ balo fo yan sabula bataki a bɔra ale yɔrɔ ale kɔni bɛ Georgia Atlanta kaw olu fɛ yen fala ye kuluba faama sigiyɔrɔ la AES wolomasiri tabaw olu minisiriw tun bɛ yen min ye jamanakuntigi Asimi ye a y'olu bisimila kunungo ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Burkinakaw ka wolomasiri tabaw ka minisiri ye n'o ye général Célestin Sempore ye u nana sa ka na sangafo kɛ ka ɲɛsin AES jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Mali Burkina Niger wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min y'u yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw terikɛ u ni min ye baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ɲɔgɔn fɛ AES wolomasiri tabaw bɛ se ka sanayɛlɛ sɔrɔ cogo min o hukumu kɔnɔna na maa min ni a ni kɔni minɛna la avril kalo tile 25 u nana ka na sangafo kɛ o ye laɲini ye min ye sisan sa waleya min ye Sadio sɔrɔ AES ko sa k'a bɛna jaabi ɲɛnama di o la min ye Célestin Sempore ye sabula nin waati na Burkina Faso AES ɲɛmaya b'ale bolo wolomasiri tabaw ka dagatigiw olu ka wolomasiri tabaw ka minisiriw y'aw fana olu fana ka ɲɔgɔnya b'a bolo a ko Bamajɔlen juguya wale kɛlɛli kɔni u bɛna min fara o kan o de bɛna juguya yaasa min ye maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ u kana to yen ten k'a sɔrɔ u ma kɔn
hukumu kelen fana kɔnɔna na hali bi Falaye maliden minnu bɛ ni olu sigilen don yan n'olu ka tɔnɲɛmaa bɛ Abibu Sila bolo olu fana tun taara kɛnɛ in kan ka taa janaja kɛnɛ kan ko ka dugawu don kɛ Sadio Kamara ye. An bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na sa kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna na bi baara minnu bɛ sen na ani waleya minnu kɛra k'o da maaw tulo kan. Lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan wulikajɔ ani baaraba min daminɛna Kidal marabolo kɔnɔna na n'o ye gosili ta ka ɲɛsin Kidal kama ale ni Kidal gouverneur kuma an ka Wolomasiri tabaw fɛ n'o kɛra nin kalo in tile tubabu kalo salen tile 29 o baaraw olu tora senna kalo tile 30 kunungo o senfɛ sa Bamanjɔlen ɲɔgɔn kɛba caman kɔni bɔnɛna a nin na u kun ye minɛnw caman baden cɛ sa n'u ka kɛlɛkɛminɛnw ye ka tulu bila wo dɔ kɔnɔ armée ye ta ko ka ni pankuru ye taji citerne dɔ tun b'o la pick-up dɔ tun b'o la ani blindé dɔ armée kɔni ye mugu kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ min ye baro kɛlɛtigi ye sa k'a bɛ Wolomasiri tabaw fo u ka nin baara kɛcogo ɲuman na Kidalikaw olu fɛ yen min ye Bamanjɔlen juguwale kɛbaw ye sa k'u ɲinini kɔni bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jamana fan 14 fɛ baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na ko bɛna o bɛ sigi sen kan cogo min fadal Kidaliko in na min kɛra min ye nanzaralakaw ye Bamanci jɛkulu min b'an fɛ n'a kun ye MLA n'a yɛlɛmana ka kɛ FLA ye ale de y'a fɔ Faransi kunnafonidilaw ye ko min ye Irisilakaw ye k'u ye waa wɛrɛ ko ka taa ka armée to k'a sɔrɔ armée ni olu bɛɛ lajɛlen segira ka na anefisikaw fɛ yen bi na olu kunnafonidila kelenw olu de fana y'a bɛ k'a yira tuguni k'a fɔ ko min ye Irisilakaw ye k'u ma sɔn fewu FLA ale ka laɲini ma n'o ye k'i senbɔ kɛlɛ la k'a ko to senna min ye Bamanjɔlen juguwale kɛbaw kɔni ye olu de bɛ ka kibaruya suguya bɛɛ lajɛlen fɔ nin waati in na min ye Irisilakaw ye olu ko k'u ka kuntilenna ye kelen ye Kidal n'a marabolo kɔnɔ armée sennɔ olu sennɔ wa olu ni armée de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ yɛlɛma foyi tɛna don o la laɲini min ye min ye o tɛna se ka sɔrɔ ka ɲɛsin Bamanjiwale jɛkuluw ma kuma tɛ ko ka tugu olu kɔ wa u ye bataki min fana fɔ o bataki tɛ tiɲɛ ye Irisilakaw ko olu t'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnna u b'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnna wa olu tɛna jɛ ka baara kɛ nin waati in na sabula a yirala k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni a tɔ bɛ ka yɛlɛma sabula armée ale ye wulikajɔ min kɛ o gosili barika o bonyana kosɛbɛ ɔnborikaw fɛ yen n'o y'a sɔrɔ bin taara kɛ yen kan bi an ka Wolomasiri tabaw kɔni u y'u sago sɔrɔ yɔrɔ la wulikajɔ ni cɛsiri kɔfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ min ye an ka sɔrɔdasi cɛw ye u ye wulikajɔ kɛ pankuru ale kɔni nana sa maa minnu tun bɛ n'olu joginna ka taa n'olu dɔw ye ɔnbori min ye Wolomasiri tabaw ye u ka dagayɔrɔ min b'u bolo yen u kɛlen k'a yɔrɔ minɛ k'a mara maa si tɛ se ka don maa si tɛ se ka bɔ fala o hukumu kelen de kɔnɔna na sa min ye armée kabini nɛgɛ kanɲɛ 4 waati citerne 830 o de donna Bamako ale kɔnɔna ni taji ye DGCC maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin taji ninnu ye u nana yɔrɔ min na baara bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen douane cour kɔnɔna parking u ni polisilakaw taara olu bila yen n'Ala sɔnna ma ni sɛbɛnko ɲɛnabɔra sa a na tila an ka marabolow ni an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na nka Falaye
alisa taji ko ka ko la jale bi taji be na togo mi abetunu otuga kelena ni essence te gasoil koni est-ce que frère ma dabla station na ere beba sa marché noir de la sang gasoil station na koni fona la farali kane donc ama nyini nyama fa so ga fere soro ola jeli suleiman ale tasi blake ka nyesi Sadio Camara ma ambe o lame ka ka nga babu ale kunche bi tlegaina amuni nyoro makakolo nyaru afora kakolo udi o kakolo kabila ye sabade ango kakolo ma Camara ango kakolo ma Makasa ango kakolo ma Fofana o nebe sigi tuina me kakolo nyaro kani nyoro enfo kakolo kambale ndoye Sadio Camara kakolo ketununa magan saba modelo Sadio Camara kakolo tununa magan Camara modelo tununa magan Fofana modelo tununa magan Makasa modelo tununa balu magan nikuma magan modelo tununa soke tigi tununa kala tigi tununa marafa tigi tununa dugolo tigi tununa neka kakolo ke tununa Sadio Camara kakolo tara kakolo ke minna tuma donna kakolo ke mitatuma donna kakolo ke mimma faso la mole ya kasa kakolo ke mimma faso kuma sulu kasa kakolo ke mimbora la na kera Sadio Camara yukuru de neka Sadio Camara tununa nyaga mede neka Sadio Camara tununa kakolo ke minana annatumana kakolo ke mintara atatumana keletigi du jamana tigi du magan saba mode tununa magan Camara mode tununa magan Fofana mode tununa balo magan nikuma magan mode tununa kakolo ke minini nya ataye kakolo ke mimma faso jafa kakolo ke mimma baso jafa kakolo ke mimma furuyo jafa neka kakolo tununa Sadio Camara ida saye na duma temme daga la de kakolo ke mimbala na ba faso fe yuguru de damba muso de neka Sadio Camara ala kala hara sonsumaya ini silame sube kakolo imasa kakolo de unyede isara mali bede isara jamana bede isara farfina bede kakolo ke minna tuba dona maga saba mode kakolo ke minna malukasa balu maga nikuma maga mode neka Sadio Camara kakolo tununa ala kala hara sonsumaya ini silame sube ala ka yemu sai maniye Selenti ke maga nyame Camara mode do balaw tigi maga nyame Camara mode do Camara danjogo neka kakolo tununa balu maga nikuma maga mode tununa nime dan sigi an ka bi tilegan na kibaruyaw la kibaruya mun dira ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka juma timɛ ko ɲuman yira ni silamɛ bɛɛ lajɛlen na Ala ka hinɛ an ka taabaw bɛɛ lajɛlen na Ala k'u dayɔrɔ suma y'an kɔ kiti min Ala k'o nɔgɔya n'u bɛ taa jɛma Ala k'o nɔgɔya Ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Sama mone bi million joro na kunu hamina kodo o de la sama mone ma fen fara ka wari cili musaka ka wa aka no ni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awi wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were ke nayi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter